billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim an bɛ ala fo ka barika da ye ale mo bi kan an kɛnɛ ɲɛna ne bɛna kuma n balimaw fɛ n sinjiw fɛ présidentielle sigi nin na an nana politique la dɔwɛrɛ tɛ parce que a tun bɛ ka kɛ cogo min na san 27 o ma kɛ anw sago ye anw yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ o ma kɛ maliyɛnw sago ye parce que ka daminɛ mouvement démocratique la 91 fo bi jamana nana cun an bɛɛ ɲɛna an ko ko mɔgɔlankolon ko don ko anw da t'a la mɔgɔlankolon bɛ k'e mara e ko k'e mun ka ɲi a bɛ k'a k'e la e n'ale jɔn ka fisa ni jɔn ye donc an ko sisan nɔ mali y'an bɛɛ de ta ye wa mali kan ka segin a danbe kɔnɔna la o de y'anw na politique la k'a fɔ maliyɛnw ye bi kɔngɔ bɛ bɛɛ la bi an si jatiginin t'an ka so bi denmisɛnninw ka kalanko tiɲɛna bi mɔgɔw tɛ ka furakɛ u ka fura tɛ ka kɛ bi sɛnɛkɛlaw bɛ baara la mais kalo 3 kɔnɔna la bureau de soudure bɛ yen nɔ u tɛ se ka u yɛrɛ balo u ka sɛnɛ kɔnɔna la anw nana kun ye de ka nin bɛɛ furakɛ o tɛ programme ko ye dɛ o y'a ka hakɛ de ye parce que mali constitution de ko ka nin bɛɛ d'aw ma a ka hakɛ de y'o ye an bɛna an sigi k'a fɔ an bɛna programme d'a ma programme ko tɛ nin y'a hakɛ de ye mɔgɔ mɔgɔ n'i nana i kan ka nin de kɛ donc o ko tɛ aw ka hakɛ an bɛn'o d'a ma ni ala ka jɛ parce que mali constitution y'o de fɔ an ko an nana an b'a dɔn a ka gɛlɛn gɛlɛya dan don o de y'a to anw ye ɲɔgɔnmɛ ta ka ɲɔgɔnmɛ kɛ an ka cycle ye mɔgɔ b'a fɔ ko ɲɔgɔnmɛ jɛɲɔgɔnni parce que mali don de y'an bolo ni ko i b'a ta f'i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ mun i bɛ se k'i baara kɛ gɛlɛya kɔnɔna la ɲɔgɔnmɛ ka se ɲɔgɔn ye k'a fɔ n'i b'a fɛ ka mali in ta mali f'i ka yɔrɔ lajɛ yɔrɔ jan parce que bi tɛ an tɛ se ka bɔ bi dɔrɔn na bi dɔrɔn t'an bɔ sini bɛ yen nɔ don wɛrɛ bɛ yen nɔ k'a fɔ mali n'i b'a fɛ k'a ta f'i ka kɛ muɲu kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ k'i la wa fɛn bɛɛ bɛ f'i ma o n'a ta o ta an ko an tɛna mali to a tiɲɛbagaw bolo tuguni ni ala ka jɛ ye k'a fɔ a ka droit in n'o ye ji ni kuranko ni kalanko ye ani kɛnɛya ni ala jɛna ne o bɛ kɛ wa k'a ka danbe segin aw ma parce que jamana in kɔnɔna la bɛɛ tun b'a taabolo dɔn dugutigiw tun bɛ yen nɔ u tun bɛ ko kunna u tun bɛ ko ɲɛnabɔ alimami tun bɛ yen nɔ olu tun respectelen don wa dɔgɔnin kɔrɔya o tun bɛ yen sinankunya tun ka di an ye an ko n ka bɛna dɔ de mali la mali ka segin a cogo kɔrɔ la wa k'u ka hakɛ d'u ma o de ye anw ka baara ye k'a fɔ a ye programme ko tɛ danbe ko don mun na parce que mɔgɔninfin de ye fɛn bɛɛ ye mɔgɔninfin de ye fɛn daminɛ la wa mɔgɔninfin de bɛ fɛn laban na ni mɔgɔninfin ɲuman sɔrɔla a ka ca ala fɛ jamana in bɛ jɔ jamana in tɛ fantan jamana ye jamana in ka di wa an bɛ se ka jamana in labaara hakili b'an bolo a mɔgɔw b'an bolo mɔgɔ mun kabini ala y'u dan u ma don ko nɔgɔlen na o équipe de b'an bolo pour que ka na jamana in dilan bi na ni ala ka jɛ ye n'a y'a ka danaya da an kan o la an b'a fɔ a ye le 29 a ye bɔ a ka taa bolo da ɲɔgɔnmɛ jɛman kan a ka taa an ka candidature soutenir an b'o de ɲini aw fɛ a ye bɔ a ka carte ta a ka taa nin baara in kɛ ni jamana yɛlɛmani ba aw kɔnɔ an n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ ne bɔ kuma la yan nɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh